y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien a ti kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labɛn komi ye ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ne badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma u bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye min ye décembre kalo ale tile 26 ye bi ye san 2025 an b'o o kɔnɔna na tumutu sigi halisa a bɛ sen na hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka taa kuncɛyɔrɔ la nin waati in na fala ye kunungo minisiri Mahamudu Dafe ale ni Umu Sali Sɛki olu cunna an kan yan labɛnw olu bɛ sen na ni ala sɔnna ma biennale kɔnɔna na ani waleya minnu kɛra kunungo tile kɔnɔ fala ye sogo bɛ dada dɔ la yan o gouverneur kɔni n'u ti ɲaamɛ sogo dunna u bi saga sogo dunna walima u bɛ kulokulebaw sogo dunna olu kɔni dibi eko u ni dibi bɛ yaala de ya u mana taa yɔrɔ yɔrɔ a bɛ dibi ka d'u ma ye gouverneur tawudeni gouverneur olu bisimila tumutukaw bɔra kunungo fala ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ k'u b'a fɛ ko Asimi ka na karido ko kuncɛli la min ye tumutu yɛrɛ kɔnɔna na Mahamudu Dafe ale fana taara ka taga village kan lajɛ baro sigi dɔ fana kɛra Gima national ale min ye nin kalo in denfa ye a kalan bɛ n'o ye Soko Buware tako filanan ye o bɔra denmisɛnw ye kunu ani maakɔrɔw o fana kɛra village biennale ale hukumu kɔnɔna na min ye seko ni dɔnko halisa surɔ min ye Gawokaw ye olu donna tulon na Gawo ale kelen kun tɛ yen ani Yorodi Saheli olu ye min kɛ an tila k'an da don o fana na dɔgɔkun tile in kɔnɔna na bi baara minnu boloda nɔ ka tila ka olu fana ɲɛfɔ aw ye ala bi fala ye bi ye donba ye han juma don lahɔrɔma don don Mali Maroc walima Maroc Mali a bɛɛ tɛ kelen nɛgɛ kanɲɛ 20 sɛgɛw bɔko filanan Maroc ka Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Maroc b'a fɛ ka se sɔrɔ mais min ye sɛgɛw ka dege karamɔgɔ ye a ko ale fana b'a fɛ zen ka se sɔrɔ fala ye Yves Bissouma e ko ale tɛna na jouer bi se fɛn fɛn b'an ye bi an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen yira wa min ye ballontan hukumu kɔnɔna fala ye maaw bɛ se k'u garisɛgɛ filɛ han 10,000 o bilalen no fiɲɛ fɛ ni maa min sera ka jaabi sɔrɔ ballontan in jaabi nka i k'i ka jaabi bɛ bila ka na yanni nɛgɛ kanɲɛ 17 cɛ ni ala sɔnna ma donbolo a na k'a tigi ye nin ye an donkan ye k'an to tumutu bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn halisa nɛnɛmugu kɔni a bi yan dɛ nɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la ala ye tumutu sɔn nɛnɛ na dɛ fala ye o de la so bɔgɔma ninnu sili ka di ni faraso sili ye yan i ye bɔgɔso in kun ye sa wa ɔhɔ an bɛ taa i fa fɛ sɔɔni ka na nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min na k'an to tumutu dugu in ale kɔnɔna na yan an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min kunungo tumutukaw fɛ yan an ye baara daminɛ ni sugu kɔnɔna ye min ye dɔgɔfiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don biennale ale hukumu kɔnɔna na an taara ka taa ɲɛda yen kan min ye Falaye Keyita ale ye minnu sɔrɔ jaw la an ka don sugu in kɔnɔ an k'a lajɛ
Moi, c'est Netoro Askofari Sormoy, chef de division prestation technique chargé de la promotion de l'assurance volontaire à la direction régionale de l'INPS Tombouctou. INPS Tombouctou avait bien al Chamancela. Aw nana ni mun ye mun ni mun bɛ yan n'a bɛ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna INPS yɛrɛ ka biennale hukumu kɔnɔna na. Bon, i ni ce i ka ɲininkali la Kasim, an bɛ yan nɔ bi biennale hukumu la, c'est surtout assurance volontaire k'a lakodɔn ka ɲɛ kosɛbɛ. Parce que an y'a faamuya k'a fɔ Mali la bololabaarakɛla caman bɛ yen o ni kɛnyɛrɛ ye caman u bɛ baara la, u bɛ baara kɛ san caman n'u sera sɛgɛnlafiɲɛbɔ la wagati min na. Pension t'u ye, amu t'u ye, foyi t'u ye. Donc au hukumu de kɔnɔna la an ka ɲɛmɔgɔw u y'a ta k'a bila sen kan assurance volontaire depuis 1999 a bɛ yen. Donc sisan de an bɛ k'a lakodɔn k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna minnu bɛ bolola baara la k'a f'u ɲɛna i bɛ se ka kɛ bolola baara la tout en payant ses cotisations ka amu sɔrɔ pour que ka se k'i ka denbaya lafurakɛ sɔngɔ damatɛmɛ wale la. En même temps n'i sera mɔgɔ i mana baara kɛ cogo o cogo waati dɔ bɛ se i bɛ sɛgɛn i tɛ se ka baara kɛ kosɛbɛ. Donc n'o waati nana sɔrɔ i sera sɛgɛnlafiɲɛbɔ ma pension bɛ d'i ma. Denmisɛnninw fɛnɛ u ka sara bɛ d'u ma allocation. Donc an b'o hukumu de kɔnɔna la yan nɔ k'a fɔ bolola baarakɛlaw ɲɛna biro kɔnɔ baarakɛla dɔrɔn tɛ an m'o sɔrɔ, biro kɔnɔ baarakɛla dɔrɔn tɛ pension sɔrɔ, biro kɔnɔ baarakɛla dɔrɔn tɛ denmisɛnninw ka sara sɔrɔ. Donc an b'o hukumu de la yan nɔ ka assurance volontaire la kodɔn kosɛbɛ pour élargir vrai social à tout le peuple malien. Ne tɔgɔ ye Aïcha Sise, ne jamu ye Sise de. Alhamdulillah rabbil alamina an donna sugulaya fuwari an ɲɛna kosɛbɛ yɛrɛ. An ya do sɔrɔ a la. Alhamdulillah. Fɔlɔfɔlɔ kɔni an découragé mais ne tila ka alhamdulillah. An ya doni sɔrɔ kɔni. A ka fisa kɔni alhamdulillah, a ka fisa kɔni. Kabini ouverture kɛra alhamdulillah. An ya do sɔrɔ yɛrɛ alhamdulillah. A b'o sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? An ka yugu b'a sɔrɔ Bamakɔ. Biennale kɛra an fɛ yan alhamdulillah rabbil alamin. A ɲɛna yɛrɛ an kɔntara yɛrɛ. Awɔ kanaw ye ne tɛ bamanankan mɛn de mais ne bɛ se ka yɛrɛ dépanner. Alhamdulillah biennale kɔni ɲɛna a pasara yɛrɛ alhamdulillah. Ne bɛ mɔgɔw bɛɛ fɔ min nana biennale kɛ yan ne b'u bɛɛ fɔ ne bɛ wale ɲuman dɔn. Ne tɔgɔ ye Mohamed Olag Sise. Maroquinerie ye golo ani warijɛ u bɛɛ b'a la. An b'a dilan ni golo ani bois ani bronze ani warijɛ baara caman b'a la. An nana exposé kɛ biennale la. An nani an ka baara ye. An ka baara caman b'a la, tableau b'a la, saku b'a la, porte document b'a la, bracelet b'a la, chaîne b'a la, boîte à bijoux b'a la, couverture de manuscrits b'a la, sac diplomatique fana b'a la. Sana mais sans ka akasma. Aïwa, on a espoir parce que jusqu'à présent on a ambi mɔgɔw kɔnɔ parce que mɔgɔw bɛna doni. Biennale ka activités ka ca. Donc an bɛ mɔgɔw kɔnɔ u bɛna doni. Aïwa biennale ɲɛna parce que depuis a daminɛ la an ma problème foyi mɛn. Ko n ka tandina ne ye artisan ye ne bɛ panier de dilan ne ye paille de blé ani sur du miel n'o y'o de dilan n b'a dilan k'a kɛ collier ye ani dessous de plat ninnu ani transformateur fɛn alkama couscous ani kata an b'u dɛbɛn ye ani dessous de plat ani collier paille de blé collier
ani an ka traditionnel collier ninnu ne na nani de a dilani kɔnɛ ka gɛlɛ mais diyagoya an ka dilan ne ba a y'a sɔrɔ a b'a fɛ ne y'a sɔrɔ n b'a fɛ o de kama diyagoya an b'a dilan ayiwa a bɛ san dɔɔni sisan ni foire kɛra sisan biennale ni an ye dɔɔni sɔrɔ alhamdulilayi dɔɔni sanna hali bi an bɛ sigi ka ala deli yani biennale bɛ ban dɔ bɛ n'a kɛ inchallah n'ala sɔnna a ka ɲi kosɛbɛ gɛlɛya caman ani an bɛ sira ni fitiri sera an bɛ don so kɔnɔ fɛn na mɛ sisan alhamdulilayi kabini biennale kɛra aw bɛ mɔgɔw ye i ni mɔgɔw bɔra yɔrɔ dɔw la aw nana ɲɔgɔn kunbɛn o ka ɲi kosɛbɛ wele jumɛn bɛ ne an bɛ se ɲɛgɔmɔ ma ala ka hɛrɛ caman kɛ ka dugu hakili sigi ka caman sɔrɔ basigi kan ala ka hɛrɛ caman kɛ ya rabi ya rabana an bɛ fɛn kɛ an ka gouverneur Bakun Kante ani Asimi Goita u ye fɛn ko biennale ka bi kɛ Tombouctou a kɛra Tombouctou bɛɛ ka segi a yɔrɔ la hɛrɛ ni Abdoulaye Sidali Touré ne bɛ bɔ Dire dans secteur Dire région de Tombouctou ne ka baara ye samara dilanna de. J'ai une expérience de 49 ans. Ne bien, ne maître cordonnier. Ne ka fɛn fana bi. Nan samara ye ani saki ye ani fɛn bɛɛ minɛn caman parce que n ka minɛ ka ca. Ne ye sanni kɛ kosɛbɛ sanni kɛra kosɛbɛ ne ye sanni kɛ kosɛbɛ. Depuis que n commencé ka nana Tombouctou a ka ca ni san 20 ne bɛ na yan. Kana festival que même vu de la paix j'étais là dans mon stand même ici. Ce que j'ai trouvé ici, ce que j'ai gagné cette année, je n'ai jamais gagné ça. Voilà, même les dernières fois d'exposition de Assimila qu'on a fait le secteur là, on dit le matériel l'ancien matériel qu'on fait sortir à Tombouctou au gouvernorat, j'ai participé. J'ai eu plus de 168 000 francs. Mais cette fois-ci, j'ai triplé ça. Vraiment. Sans connaître ce que je voulais vous dire maintenant, c'est que vraiment, comment la foire a pu tenir. Vraiment, merci à Assimi Goïta. Merci au gouvernement. Et merci aux forces de l'armée et nos femmes. Parce que tous les jours, les femmes sont là, ils veillent sur nous. Nous dormons, mais eux ne dorment pas. Et puis encore, pour participer à une foire là, je sais que c'est une savoir ton expérience et avoir les autres expériences aussi. Donc, il y a fait un femme. Ni fait un femme parce que barakela ni nana ibi doyere ye abi barake ni ya akabara fle ibi seka nyogo yara. Ale fana na ya ke bara fle ale fana bi ikabara nyogo yara da. Il y a une connaissance. Tu peux être à Nara, je peux être à Kidal. Mais en Bignogondon, festival Nikono, biennale Kono. Il y a la fraîcheur, il y a tout. Mais grâce à la fraîcheur, ça a pu tenir. Vraiment, je remercie beaucoup le gouvernement. Je remercie beaucoup. Merci beaucoup. On est au Sawi Faskoy. Parce que biennale foire sigilen do ya e yɛrɛ hakilina ye mun ye a la mɔgɔw nali ni a ko kɛcogo la. Bon, biennale kɔni alhamdulillah depuis a daminɛna voilà, il y a aucun problème. Voilà, il y a beaucoup d'activités ici qu'on peut découvrir. Voilà. Donc il y a beaucoup des artistes ici ainsi que des commerçants, des gens aussi qui ont en tout cas ouvert leurs petites entreprises. Donc quand tu viens ici, voilà, tu fais la découverte de beaucoup de produits. Voilà, par exemple, la production des pâtes alimentaires, voilà, transformation alimentaire, par exemple, voilà, les produits locaux.
k'olu transformer. Voilà. Ou bien, il y a les artisans aussi qui sont là. Voilà. Les artisans, les tailleurs, voilà. Les forgerons, voilà. En tout cas, il y a beaucoup de produits ici. Vraiment. Non, il y en a Kojugu. Parce que surtout les prix aussi sont abordables. Parce que moi, j'ai acheté des produits qui étaient sur la grâce de Dieu. En tout cas, j'ai eu ça ici 3 francs hier. Donc, c'est qui montre que ça va. Il y a beaucoup des activités quand même. Merci beaucoup. Merci. Alors, Falaye, n'an bɔra abarajukaw fɛ yen an bɛ taa réseau kiya ale mɔgɔw nɔfɛ seko ni dɔnko tɔn belebeleba minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ yan festival tigiw ale ni min ye ɲɔgɔn lajɛtigiw ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka taa se jabɔlaw ni dɔnkɛlaw ma olu ka tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko réseau kiya ale ye baabu sigi yan kununko baabu min senfɛ sa a ye ɲɛfɔli kɔ sugu bɛ se ka sɔrɔ cogo di seko ni dɔnko tigilamaaw bolo hakilila jagabɔ bɛ se ka kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na sa minisiri Mamu Dafe tɔgɔ la Dr Saliya Male n'o ye a ka chef de cabinet ye ale tun bɛ ɲɔgɔn lajɛ in kɛnɛ kan seko ni dɔnko tigilamaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan barosigi min kɛra sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sabu Ture ye ale tun bɛ o barosigi o ɲɛnamayali kɛnɛ kan min ye Maki Garba ye ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen ani Adama Traoré ni ale ACSETI ɲɛmaa ye fana Fédération Malienne des Artistes o ɲɛmaa don olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye seko ni dɔnko tigilamaaw u y'a jira sa k'a fɔ ko kɛnɛ in fisara kosɛbɛ sabula min ye tumutukaw ye u bɔra ko caman kalama réseau kiya u y'ale ladɔn Jibril Gise ale de ye tɔn in ale ɲɛmaaba ye biennale hukumu kɔnɔna na Falaye tumutukaw ye bɔlɔ minɛ kununko laɲini belebeleba 2 bɛ u bolo n'o ye dugudenw ka tɔnw ye ka taa fara mairelakaw kan ale ni ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen u ko sa ko min ye général d'armée Asimi ye a ka d'u ye ale yɛrɛ de kan na biennale kuncɛli la koyi u t'a fɛ maa wɛrɛ ka na dɛ tumutukaw ka laɲini ye o ye u ka laɲini filanan ye mun ye o ye k'a jira sa k'a fɔ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na yan gouverneur ani maa maa ye biennale in kɛ sa ko k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na fo ka na se bi ma nka dugutigiw olu minnu ye jatigiya kɛ n'o ye Tɔnbukutu dugu kin 8 ye Falaye ani a marabolo bolofara 13 min bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ min kɛ ko k'olu fana fo la tumutukaw kɔni u sinsin